بسم الله وبه نستعين والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. أمبال مشرف لا تيفي لجبو ومبوفو نسلم كفولي نو يلقى كشينا كهنا كبركة من الله تعالى دلي ألك أوكي أمبلا جلي ككيني على كده محمد صلى الله عليه وآله وسلم كبانجلي سان لمن ينجن نسوديوي tijani muso ka tomba min sileno kai lada do ulubulu sanwo san uka mauludu keneski kuga ni sodiya ira ni alakira muhammad ka bangili sallallahu alaihi wa sallam ulla dai umawuli uyinyi nanta keneski kai yoro kelina legal se ka keni karido marsikalo kle saba samba fla ani tan ani kononton nyina ko ba krengrene min tumi nyina nta konnala oye uka maba welelen tuyi anga shirike siri zubair bun salim atijani no Sheikh Ahmad Tijani mode ka bo fas marok jamana kan baraw damnena ni anga dunamba in kumbeli kay pangu jigi kene min to dalino degdegla ka asense katana ya jatikilala anga chorba nyuma fi no ela jaminyanka dukono nay bismillah le kan fora kan adunamba in bismillah anga shirif kere afana ya kan ni sodiya ira ni bismillah kan ni ani akume chugo nyuma kain kau ni ce ani baraji ala kau salah kain kau mbe fura ka kau Sherif Jubair ma bismillah Sherif Jubair sois le bienvenu à Kai Sherif Jubair sois le bienvenu à Kai que ton arrivée soit la paix l'entente l'enthousiasme le bonheur pour l'ensemble de la population de Mali. Wallahi, Dieu est témoin. Ton arrivée sera un bonheur qui n'a pas de limite. Parce que tu l'as hérité et tu l'as voulu. Sois le bienvenu. Bon, d'abord, Sherif Nali, Ojarani, Benama. Parce que ni Saousan, ni Vieux Rebitaï, n'a fora Kalerea, Simbo Aérokrokana, ou Herabadi. Et au canona de la gouverneure en blacana, quand on a folie que gouverneur Tola, ani région Betola, pour que Kafoy a bismillah, à Borakasu, Ananakasu, Anali Koni, vraiment Benama, et Aïdou que Jamanaï, au Jarani, vraiment au Jarani, donc, au folie bla, Kassama. Donc, Anali Koni, dans la région ici, plus particulièrement vieux fait, vraiment Jarani. Ala Nimana Herela, Ala Kanimanta Serela. Analio Nalia, vraiment ni Islamia Sradilou, ni Badia Sradilou, ni Kafunya Sradilou, ou Heradi. Donc, Halibi, Amaladili, Naïdo ou Douke, Alaka Bemne. Merci beaucoup. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. وقفه مسوق كنسجرا أنكرم مسوق شامان تمينو منو فوفورا نيونكو ميكرولا ولا ساكا لدلكان نفماوندي أمبالا كوما أنيكا كما ويه على كلا كان ينما يكا صلى الله عليه وآله وسلم. أمي على بركة دا سالو نيوغان توما على كلا تيجينا كجين كونونالا ansigira ni kenen kanya anye baroke ka kunche ni duwawiye ko alaka sanwere jira anna kasro ambalole do anga kene ambise alhamdulillah rabbil alamin ala ya jira anna kasro anga kene alhamdulillah semini ale ala ya kalfano ya aketo ya ala yodi wala ambi ala fo ala ka barkada ani mao maeni nyogan kene unyana maya je yoro bela jelena yanfo bamako fo yoromi amade Allah subhanahu wa ta'ala fe alaka ke annuma
daluya ye ala kana ke an kan daluya ye ka deli Allah subhanahu wa ta'ala fe ani mawo ma tumbe kenen nu nyanamaya ni Allah subhanahu wa ta'ala yake ute kene kan bika sababu yake untanyana ya rabbi ala ka hina annu laka ya fuma ala ku daro sumaya kerengere ala antene muso ni amma muso ani amba haja jodo nyang alep sembola ni Allah subhanahu wa ta'ala yake saro nyogontuma asigilembe ancela bi atia asigira ala ka hinena amba jere ala fe ala ka yafa annani islame bela jelema ala ka daro sumaya demba ya ala ka annu sutura ko fe ala ka annu basgi ala ka annu sutura ala ku kambe jigimi nun tora fawni bawni bengewla ala ko jigu mi angoro foyte to ni ala ka masayate me ala ku mi angoro ambal ma duwaw kele ngo anga suwi anga banaba to minu be doktor sala minu be du kono amba de ala fe ya rabbi ala ka kenya di annu bema ala mi nabila ayuba banaka kenya ala ka nin kenya di annu bela jelema o bolen ko fe ambal maw aminu ya kene soro amba nyara kalfa alala harisa ala ka andeme ala ka ansabati ala ka basgi ala ka sutura aminu be na kuma ambe mi fo ala ka be sawabama ambe kay muso bela jelen fo khasatan jam'iya mi jamakulu ya fara nyoka ka no etijaniya muso ye uyeni kene min sigibi amba nyini setigi ala fe ala ka ku ye daluye ala ka ku ye bodaye ni nye kene min sigili kaka uye fenge fe min keli kaka uyu ka ketake ni muso fara la nyoka ka hakila soro kamena ala kiraka bangeli nyanamaya ko moludu sigi oni keli kaka sabula bela jelene kanga niso dia ni Mustafa bangeliye nga muso utaye belebele akola muso uta kanga kerengere sabula Mustafa na aliye muso soro chogo mina wallahi ni muso ko kube ala kiraka bangeli niso dia bangeli niso dia ke uniwe fenge mini keli kaka sabula Mamadu nana soro muso bila halaya mina ayu soro fagalile la ubi fagali Mamadu ya soro muso bi tade chiela muso ye hake foy tu bolo do kuma da tu bolo joyoro tula ala kira ye ambo ni bela jelena amnyani bunyani karama bela jelen soro ni Mustafa bangeli ni muso ye ala kira ka do nyanamaya uye fenge minga ngake wala ambe muso bela jelen fo ani moga farala anga kani baran ke ni hakilna ye ani nafolo ye amba ni setigi ala fe ala ka boda ke bela jeleni ala ka ani sigira ani hami amba ni setigi ala fe ala ka nga hamna ko bela jelemba ambi jorofe mina ala ka do anache ambe cheba minga keneka atanite ba aka faida tiba nango kambe kuma kiraka ambe beef ke ka sininge ka sawere ke atiba mo wero bina anko fo bu tafo atiba nga ambe donde tala ala kira kisin nema bay adira amade rahmatan anana de kor hina de do rahmatan lil alamin hina de do dafam bela jelenye nga muso yo joyoro ba sora kola de wala ambi ala fo wala ka ala barkada ka ala wali nyando ala kira kisin nema baye naw ni so diara ko kira bangena o ye ni sadia ko ye ngan kira ala kira kisin nema baye alla degili o yare de fana wajibi ble nyanka nga minke an farla nyokan kayan ko kira bangena an ni so diara naye amba nyini bi ambe kuma de kira nana ni munye kira chira mune kama ambe dota ajugo la mo biseka mo jugo la degi nga itiseka ka chenya la degi ite fenta ka itiseka mo ka chenya la degi nga nana ni minye achira ni minya jugo ba minu bala ibseka dota ola ala kira kisin nema bay ala kira ala achi amma akola qad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana ala kira kisin nema bay la degi di joro de be ale la kanga la degi anga tugo ala ani min nana sabula chira ni jogo de ala kira yofo ala yare yofo ama takla ka mangutini fenjuma no e jogo e ala ka ma wa innaka la ala khuluqin azim ko muhammadu bi jogo baw kande wala bi wajili kela ube ambole ambi anyere labene no ampreselembe kaminu ka kuma ulame antina ta yoro ja yana ngabo kuma na ambi fitininta ala kira jogo la anya jogo kele ndronde ta kabo a jogo chamana dante minuna jogo kele min tara ala no de danaya ya el amana anya ala kira ka danaya anyo kelenta aka jogo la
ambe fe anam balma anga miniti hali flani sabake barola oka anga ta ola ala kira kisi nema baye adona ni dana yae awele la ko Muhammadu dana ma ka soro islamiya yere manafeu kafiriyat lela jahiliyat lela maganga ugas lela ka soro dinate islamiya te Muhammadu yere ma chifolo wiye Muhammadu wele ko as-sadiqul amin Muhammadu ko chinyatigi ko dana yama a magudura ni jogo bawde ka soro islamiya mana ka soro selima dama folo suma dama sabla ni aya anya danayata bi ka kanga walandaye ni danaya bora dugula lafiate ni danayate jamana la lafiate ni danayate dukonna na herate cheni musoni nyoga ni danayate herate sigi nyoga nyala ni danayate herate o kama anya danayata ka kanga bi walandaye ala kira kisi nema baye na sigira ko amba aka moludu ke anya ka jogo minta no e dana ya ambela jelenka ala kira fle aka barawla anga seka ladegi hali na kera jogo kelenye sa wo sana sigira kene ka nanyi jogo kelen flata ala kira jogo ula nantar na e ka barake na ye wallahi ambike wali yuda falen wala ala kira kisi neba baye aka jogo ula ibaye aka barawla aka ketawla ani maganga uche domina ala kira kisi nema baye abibo maga oya soro maganga uya tor oya soro maganga uya degu oya soro uya sigi kele ya abolo maganga no nga ano bela jele utundale mbala uka fe untumbi khalifa aledima ja mo tuma dola ibi ba mo dola wal ma ibe dofo mo dola ka soro dana ya dafalembe maga kawnuka ko be utundale mbe Muhammadu jogola utumbe awele ko as-sadiqul amin hali toro ko fe utumbu ka fe on kalfama domina ala kira kisi nema bay abibo maga kata Madina domi maga ga jora kan ko bikeni Muhammadu te sinina kambina maga demsenu fara nyonka ka kamale nu ta ku fara nyonka mo bina ni kuta kabila bela u ka je ka fara ni chekelen to e ola asomo utse ku tajuru sarake odo ala kira kisi nema bay aboto maga aya Sayyidina Ali de bla anola ka Sayyidina Ali bla anola katla ka nyini Sayyidina Ali fetle saba obeto ale ko fe maganya ka mo ka kalfa ula segi mo jumende kodo mo minu tunye adegu mo min juma do kodo mo minu ni ale kira kisi nema bay abina bo akaso kataka ka dude to ako kataka bolo fe to ako wallahi ulu mo kelen ka few kalfalembe amanga amanyi ni few amaka nu few akalla diriya kama anu bolo few ngata aya Sayyidina Ali to akofe ka mo bolo few seguma ni awundo ni ya awunde ngu nango kambe bokati ga dugula ika few ika bolo few be ambolo ambo ke srafanay nga ala kira kisin nema baye aya Sayyidina Ali to akwa ka mo bolo few seguma ka kalfa segi atiguma ninyi ka kira jogo doy ambe kira minga sigila keni Mustafa sallallahu alaihi wasallam ala kira kisi nema baye domi annana maga madna sigi ko fa nale maga ni ala e sedi ama annana aye magan daele o do magan daele do ani se bela jele ala e se bela jele kaye me o se be ko fe magan daele le alkaba kle kele nya ataye ala kira kisi nema baye aye alkaba kle segi atumbe minu ka bolo kaya seguma ka soro se bela jele mbaye o do ataye magay na ko minga ke obike nga ala kira kisi nema baye aye alkaba kle segi atumbe minu bolo aya segu ka bolo ka kira tunye dana mai Islamé muso anga bisigi kuma be munga zikru ala kosuma koni anga kuma be ala kosuma de ka Seyda Marata na yija fo ko ala kosuma de bato e wala zikrullahi akbar ala ko kale kosuma li ko ye bele bawla bele badi ni ye seli taka ala ja ala kosuma do ni ye sun taka ala ja ala kosuma do
ni ye jaga ta k'a lajɛ ka dɔrɔmɛ bɔ i ka nafolo la k'a nɔgɔ bɔ a la ka jaga bɔ a la ala ko suma don ni ye hiji ta k'a lajɛ a daminɛ n'a laban a bɛɛ ala ko suma labbaik allahumma labbaik labbaik la sharika laka labbaik innal hamda wa ni'mata laka wal mulku la sharika lak ala ko suma don k'i jɔ arafa kɛnɛ kan la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir ala ko suma don bato in seleke bɛɛ n'i y'a ta k'a lajɛ ala ko suma don wa ala ko suma de ye ko in kisɛ ha seyida marata wa ni ala ko suma in dira anw ma ala kira sallallahu alaihi wasallam fɛ don dɔ cɛ dɔ nana ma a ko ciden fɛn fɔ n ye ni n ye min kɛ ala bɛ kɛ n fɛ i ka fɛn fɔ n ye ni n ye min kɛ maaw bɛ kɛ n fɛ i ka fɛn wɛrɛ fɔ n ye ni n ye min kɛ e yɛrɛ bɛ kɛ n fɛ a ciden ko k'e kanu bɛ fara ɲɔgɔn kan sa dɛ ko nka ala ka kanu k'o sɔrɔ man go n bɛn'o f'i ye wa ale muhamadu ka kanu k'o fana sɔrɔ man go n bɛn'o f'i ye ko mɛ i ye min ɲini ko walasa maa bɛɛ ka k'i fɛ ko mustahil o tɛ se ka kɛ maa bɛɛ tɛ se ka k'i fɛ a ko ala ye san ni dugu da ne muhamadu kɔsɔn kan kɛ ciden fɔlɔ ni ciden laban ye bɛɛ ma kɛ n fɛ ni min banna kira la a y'o to yen ala ye so fila de da mɔgɔ bɛ don a bɛɛ kɔnɔ kelen yɛrɛ bɛ fa de tɛntɛntɛ a tɔgɔ ko janɛmɛ anw t'a fɛ k'a tɔgɔ fɔ an ka kɛnɛ in kan bari maa o maa sen bɛ nin jɛ in na maa o maa da bɛ nin jɛ in na maa o maa ka ŋaniya ɲuman bɛ nin jɛ in na o bɛɛ tɔgɔ ko alijinɛden wa foyi tɛ kɛnɛ in kan ni alijinɛ kɔnɔdenw tɛ awɔ an b'o fɔ dɛ wa kuma ja tɛ dɛ ala de y'a fɔ kira ye hadisul kudusi la ana inda zoni abdi k'a fɔ n ka jɔnw ye muhamadu n'u ye n jigiya k'an bila yɔrɔ min ko n bɛ yen wa ɲinan fɛ k'an kana jigiya jugu kɛ maa jugu de bɛ bisikiya jugu kɛ maa ɲuman bɛ bisikiya ɲuman de kɛ ala ko n'an y'ale bisikiya ni min ye dɔrɔn k'ale bɛ yen wa ne b'a jigiya ne b'a bisikiya k'a fɔ janɛmɛ kɔnɔ den sen tɛ don nin baara in na a ti y'a kɛnɛ kan wa maa o maa bɛ nin kɛnɛ kan a bɛɛ tɔgɔ ko alijinɛ den wa ni ala ka hinɛ n'a ka jɛya sɔnna koyi seyida marata zikuru ye fɛnba ye kira sallallahu alaihi wasallam a ko cɛ in ma kana ɲini bɛɛ ka k'i fɛ bɛɛ se ka k'i fɛ bɛɛ ma kɛ ne fɛ bɛɛ kan ka kɛ ne min fɛ kɔni a ko tuma na n'i bɛ fɛ ala ka k'i fɛ n'i bɛ fɛ setigi ala ka k'i fɛ ne dɛmɛ dɛ i dakolo kana ja ala ko sumali la la yazalu lisanuka ratban min zikrillah aw kama qala ciden ko alayhi salatu wassalam kisi bɛ ala kira kan n'a so dunkew a ko cɛ in ma n dɛmɛ i dakolo kana ja ala ko sumali la subhanallahi walhamdulillah ولا إله إلا الله الله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر على كسمة دفلة أكيد دكتور كنا جا على كسمة لله أكيد كانوا نما يفهمين كانوا يبغوا كفولي شايا ako jɔn kan ka kɛ fɛn fɔlɔ min fɛ i kan ka kɛ fɛn laban min fɛ o de ye Allahu ye subhanahu wa ta'ala masa min ye anw da k'an di an yɛrɛ kun ma fu an ye totobi ala ye wala an ye ji ta dugu bɛ jɛ ka sugu an bɛ boli boli min na an bɛ ka kɛ ala de ye Allah faamaw ka faama ye sankolo dulon an kunna ka dugumakolo fɛnsa an ye ka kɔgɔji da ka baji da ka nin bɛɛ d'anw ma fu falaki ka saga da ka misiw da an b'u nɔnɔ min an b'u sogo dun nin bɛɛ d'anw ma fu falaki masa ye an yɛrɛ dilan ka ɲɛkisɛ k'an na ka da d'a ma ka nun d'a ma ka kɛnɛya d'a ma a ye nin bɛɛ d'anw ma fu falaki yala anw kan ka kɛ fɛn fɛn komi ala wa silamɛw a ye ala kɛ priorité ye dɛ wa ale de ka kan n'o ye dɛ an bɔra ale de fɛ yen sɔɔni an bɛ segin a bara ka ala kɛ kelen ye ka ala kosumali caya n'i bɛ deli kɛ ka ala deli n'i b'i kunkolo kalifa ka kalifa ala la n'i bɛ kisi ɲini k'a ɲini ala fɛ i mago bɛ fɛn fɛn min na diɲɛ ni lahara tigi t'a la fo ala k'ala bila dusukun kɔnɔ ala kelebanciya k'ala bila dusukun kɔnɔ ala kanu k'ala bila dusukun kɔnɔ k'a kɛ ala ye k'a fɔ ala ye k'a to ala ye bɔkun yeri la diɲɛ kɔnɔ ni maa min kɛra ta i ka ɲɛnamaya garanti la i ma kɛ bɔ fu ye ma kɛ sa fu ye o tuma ala ko sumali ko n'i ye fɛn min kanu i b'o fɔli caya k'an ka ala ko suma ka caya k'ala ko suma ka caya k'ala ko suma ka caya a bɛ jurumu yafa n'i ye tijaniya sira lajɛ dɔwɛrɛ t'a kɔnɔ ni zikuru tɛ ala ko suma don ka wagatiw kɛrɛnkɛrɛn ko hadira ka kɛ ka wagatiw kɛrɛnkɛrɛn ko wazifa ka kɛ n balimamuso an y'a sɔrɔ an karamɔgɔw ko cogo di ko nin wagati ninnu kɛrɛnkɛrɛnla adamaden fɛ ko k'i yɛrɛ bila jɔnya mina de kɔnɔ jɔnya ne tɛ foyi ye ni jɔn tɛ n bɛna n ka masakɛ barikada n bɛ wagati dɔ ta ni ala cɛ foyi sen t'o wagati la ni ala yɛrɛ kelen tɛ
ngaramɔgɔ Seyda Marata y'a fɔ ye ko ten de don dɛ ni hadara sigira ala de tɔgɔ bɛ sɔli bɛ kira de kan ni wazifa sigira ala de tɔgɔ bɛ sɔli bɛ kira de kan a bɛna se yɔrɔ dɔ ma i bɛ taa sɔrɔ u bɛ kule ka mun fɔ ya Allah ya Allah ya Allah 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 Allahu Allahu Allah Allah Allahu Allahu Allah Allah Allahu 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 Allah kɛnɛ ka di ka nin kɛnɛ bɔ wa jɔn bɛ ka wele a ko manatu yɛrɛ ye hadara kɛ jɔn bɛ ka wele ala min ye sankolo da min ye dugukolo da jɔn bɛ ka wele an tigi ala jɔn ni weleli ka kan komi ala o tuma ala ko sumali ye fɛn belebeleba ye ciden ko cɛ in ma a ka ala ko sumali caya a bɛ ala ka kanuɲɔgɔnya sɔrɔ a ko min ye ne Muhamadu sallallahu alaihi wasallam dɔ ta ne jogo la an karamɔgɔ muso bɔra k'o de fɔ sisan nɔ Seyida Bunaɲang ala kira jogo sallallahu alaihi wasallam a yɛrɛ ko cogo di a ko bu isoli utammima makarimal akhlaq k'ale cira ka jogobaw de dafa silamɛya tɛ ni jogo tɛ yen n'i ye silamɛya kɛ biriki ye k'a da jogo de bɛ kɛ k'a wo datugu pour que a ka se ka jɔ ka kɛ jɔfɛn dafalen k'a kɛ so ye maa ka don a kɔnɔ k'i da jogo wa ala yɛrɛ kabakoyara ni kira jogo de Kuran kɔnɔ a ko cogo di innaka la ala khuluqin azim innaka la ala khuluqin azim Muhammad be jogo baka ciden ko cɛ ma walasa ne ka k'i fɛ n ladege n kanu i kan jogo ta kira jogo belebeleba dɔ ye jumɛn ye Seyida ala kelebanciya a ma foyi fara ala kan a ye ala bato a kelen hatta atahul yaqin fo ka taa se don dɔ ntɛnɛndonya ma ni Azraïlu nana kunbɛn ka nin sanuma in minɛ ka taa da tigi ma n'o ye ala ye Jabbar kira sallallahu alaihi wasallam jogo ye o ye ala kelebanciya ye a jogo dɔ ye jumɛn ye ka yafa maaw ma ka setu ye jɔn yafara kabila kɔnɔ sinji la jɔn yafara balimaya la jɔn yafara cɛw a kɛ ala y'i ka yafi muso ma ko n'o ko lahara i bɛ taa lahara tigi sɔrɔ ye komi e ma foyi kɛ ale la e na tɛmɛ jɔnni filibali tɛ yen dɔ fililen dɔ bi sini o bɛ kanda dɔ kandalen dɔ bi sini o bɛ se ka fili dɛ wa iyazu billah an tɛ ala kɔni deli o la an bɛ ala de deli minnu fililen don ala k'olu kanda ka yafa ɲɔgɔn ma o ye kira jogo dɔ ye silamɛ muso a ye yafa ka duw kɔnɔ a yɛrɛ ɲumana kansinaya ni sinaya ka sɔrɔ o tɛ balimaya don a ye yafa ɲɔgɔn ma aw k'aw bolo di ɲɔgɔn ma aw de bɛ wurudili kɛ aw de bɛ mawuludu kɛ aw de ko a bɛ ala kira fɛ a kana sɔn abada ka duw ka ci ka bɛnbaliya k'o sabu ye aw kana sɔn ala aw kana sɔn karici ka firi aw ɲɛna aw kana sɔn silamɛjɛ ka fara e ye tijani ye nin ye ansari ye nin ye sufi ye nin ye sunna ye nin ye kadiriya ye kumakan kelen jumɛn b'aw bɛɛ jɛ la ilaha illallah muhammadu rasulullah a ye bɛn kɛ kelen ye aw k'aw bolo di ɲɔgɔn ma aw kana fara silamɛya juguw kana na yɛlɛ aw kan nka ni bɛɛ ko n ta e ta tɛ bɛrɛ y'a la dɛ ni se kɛra na ka se kɛ na siga t'a la se bɛ k'i la o tuma ka bɛn kɛ kelen ye sigida la ka bɛn kɛ kelen ye diinɛ kɔnɔ la ka bɛn kɛ kelen fo jamana kɔnɔ musow ka wuli k'u jɔ k'a fɔ jamana marabagaw ye k'a ye sira ala ɲɛ k'a fɔ politiki mɔgɔw ye a ye bɛn anw ka jamana kana firiba n'anw muso n'anw denw sɛgɛnna n'anw cɛw sɛgɛnna a kɔlɔlɔ y'anw ta ye muso jɔyɔrɔ dɔ filɛ muso ka wuli k'i jɔ diinɛmɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ a y'a bolo di ɲɔgɔn ma anw musow sigilen bɛ so kɔnɔ ka aw de lajɛ ni jigi b'an na ala kɔfɛ an ɲɛ bɛ aw la aw de y'an kalaminɛ ye a ye bɛn jɔyɔrɔ bɛ muso la dɛ kira ka nin diinɛ muso de y'a ta Khadijatul Kubra n'a ka nafolo ye Khadijatul Kubra ale de y'a ta n'a ka nafolo ye muso minnu kɛlen bɛ ka nafolo bɔ ka kaariw ka nafolo kɔ k'u bɛ lahara ɲini k'u bɛ kaburu ɲini k'u bɛ k'u ka alijinɛ ɲini ya rabbi Allahu ala ka barika don aw garijɛgɛw la musoba dɔ y'a kɛ ka kɔ aw ɲɛ wa n'i m'a bɔ ala ko la i b'a bɔ batara ko la sanu taara o de la dutɛrɛnw taara o de la miliyɔn taara o de la fu falaki a ma kɛ foyi ye ka bin ɲɛ kaburu kɔrɔ ni dibi tɛ nin kɛnɛ in n'a ɲɔgɔnna i bɛ min di ala ma i bɛ min kɛ nin baara la i bɛ min kɛ yatimɛdenw ye ni ne y'i ka nɔɔrɔ ye kaburu kɔrɔ ne balimamuso Khadija ladigi Kubra sirifiw mamuso kɔrɔbalenba Khadija Kubra silamɛ muso ka wuli k'a jɔ ka bɛn kɛ kelen ye muso jɔyɔrɔ man dɔgɔ Khadija ye diinɛ dɛmɛ n'a ni n'a ka nafolo ye an ba Aisha a ye dɔnniya ɲini ka diinɛ dɛmɛ ne hakili la kalanbolo b'aw bolo zawiyaw kɔnɔ a ye na dɛ a ye na aw ka seli fadaw dɔn a ye na aw ka seli sunaw dɔn a ye na aw ka janaba kɛ cogo dɔn a ye na aw ka cɛw minɛ cogo dɔn a ye na aw ka sinjiw minɛ cogo dɔn a ye na kalan kɛ kira ko sallallahu alaihi wa sallam man arada dunya alayka bil ilm
ومن أراد الآخرة عليك بالعلم ومن أرادهما جميعا عليك بالعلم ni mami mago be jena kika kalange ni mago be lahara kika kalange jeni lahara mami mago ba bela ka tono bo kika kalange wonga dino ko kala ayna kalambulo la zawiya kono misru kono ayna kalambulo la akceu ay kada mo nyini kadi muso ma sokono u kan kalanga se ka nga dine do ka se ka anta fani anna fando muso joro mando otuma muso ka wuli ka joke ben siraka ni kiliya siraka kene fila koroni ayo chesri ben ka sabati jamakulu ngake jamakulu sinsilenye no etijaniya muso ka ni jakulu barka mabayi kakaye muso be fara nyonga ko mi chogoroba nyanyi ni chogomi no ba hame nyaye ako muso aye fara nyonga muso ala ta ko fene jigibe aw ka chogoroba ngoti ayafo akoni ya medu muso do karsa du kadi karsa tere muso nyumambe akoni ya mesinya diara muso nyuma onsorola wa jamana diara muso do akoni muso te koko bazila otinye chokoroba nya sego kede wa muso aya bolo di nyogoma presenti na ka jama aya bolo di nyogoma juguya te ni dine ngono hasida ta kono farafrali ta kono danwaro ta kono madama e ko la ilaha illallah aleko la ilaha illallah aw bekeli innamal mu'minuna ikhwa muso joro do fle kila ko sallallahu alaihi wasallam ko ka do tale jugula arasulu jogo tunye fara ɲɔgɔn kan ye arasulu jogo kun ye kelenya ye arasulu jogo kun ye hinɛ ye arasulu jogo kun ye makari ye kira tun bɛ maloya kira tun bɛ saamɛ kira tun ye fonisire ye wa kira tun bɛ yafa kira tun bɛ yafa kira tun bɛ yafa a ye n'an ka yafa kɛ saraka ye jamanajɔ saraka a ye n'an ka yafa kɛ saraka ye du sabatili saraka a ye n'an ka yafa kɛ saraka ye an denw ka barika saraka n'an yafara ɲɔgɔn ma dɔrɔn ala bɛ yafa ma irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama aminu be duguma naw hinana nyogona masa mi man safa be hinana monsieur le maire no adama gindo kay maire ale yakan ni sodia yira ni shirif ke ka nali ka tla ka bismillah aka commune kono kay cena muso togola kay administration bella jelen togola ani duguti wolonwula mun be kay me foli ka bella jelen togola kani dunan bay bismillah kayra la ka fo annana ajeranye abonyarama o ye bonya danye parce que duna bebe ta min ni ala yo la sama an sigiro la ambe ala barkada ka duna blebele fo ka barkada min fana yo sababu ya no ya anfaye ela jamenya amba fo ka barkada ala ka demba na je no be al islam de ma bela jeli ni kanu tese ka temeninka ni ye hera kanu yere ka kanu sigida ye ka kanu jamana ye ibe ni kewale de ke ote anfa sia chama atara fes abse gatai to ba ke tugo mi afala bitaka la yum de kasi me ay hera kanu sigida ye ka kanu jamana ye ka kanu ambela jelenye ode ake baro ya foya sanani abe la yinina pour que ni duna mbay kase kana duna mi ni duna be bulano fe donc ambo fuluke anti krofo jaja on so jaje do fokase atana ala e min do wasara ambe do de ke duna nu nyuma na churu ku ka sejuru ke yalno herani badena u nyuma ka sigi ku ka demaya ni jamana nyuma so Cherno Bokar Kan kay tijana utola fokata se anga shirif ke Muhammad Tihami Haidara delegation ba mi mbora bamako no nyama me ankara mo elaj baydi talbulu uluka kuma la sira Tihami Haidara fe tijani muso be tijani ya chebe be to yala kanga sharifu ke bismillah yoro ina ya anta bismillah nga kene wala de anta bismillah nga sokono nawna de ayamba bismillah andu suude kono nana ka fa ka bismillah andu su kono nana cerno sayyidu ya fo chokomi ni nye sharif Zubair ibn Salim o de sigile mbanya koroya nga tiyatiyana ni Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu ta'ala anhu de ni Cheikh Ahmad Tidiane ka bonna fenfenye ademseni na amakoroba achema na musoma Cheikh Ahmad Tidiane nga bi bulo fabe ni taka muna marok jamana yere kono nana ni Cheikh Ahmad Tidiane dalembe yoromi ulu yere de faral la nyogonka Tidiane ya dew mimbe Cheikh Ahmad Tidiane dew minumbe kan ke nyamoy no sor la anfe ja Cheikh Tidiane be sigile anfe ala kira de be sigile anfe sallallahu alayhi wa sallam hera wo hera no bo kono nana hera wo hera no be nyino kono nana hera wo hera no bo nofe kololo wo kololo no be kishi o kono nana amba be fara nyogonka ambe mindo ante mindo kana bla ko be masa ko atoko ko be do masa en krefe lala
aka anga ñini fo be dafa aka anga sirana fe be kisi ambe kelen kelen am farale ñogon kan duguy jamana nonu be amba fo kabale ñumando amanga fama fana fo anti ñina uluko anta mer to yala adama gindo ay joro min ke ni yoroyna o diara anya ko sobe tiyane to la amba fo kabale ñumando ka duwaw kaye jamana aka mimba bulala ka nyabulu abe boala tumutuma aka bocuko ñuman sorala aka laban cuko ñuman sorala aka norobla ñuman sorala kudai anga yoroy ma were kana bla kono nana minti ñuma ñe tuguni ambo delini yoroyna kadaka ni yoroy yeddu jabi yorode alakira ba fanya sallallahu alaihi wasallam hadisala inna li rabbikum fi ayami dahrikum nafahat ala fata'arradu laha akado tuma dobe aw maye yorodobe aw maye mawdobe aw maye no tuma usera wala aw yo manu nuye wala aw yo yoro soro ay ala deli chaya o yoro nunu ala ka hera be bo o yoro nunu ka funti ni nya yoro am gawbe akene ambo de la o at awati am flo de la ya am ala deli hera wo hera ni jamana yima ko bala ala ka dama tanawutana nambe tirana nya ala ka jamana en kisala an ci gabo kuma la ci ko sila nama amfa ananga ci koroba ani an ka hera kanu baga minti biye an fa alaji hamme mba fo nkan jang nte mariya ka fo nte siran ka fo te moy chama benna siede chama benna ni ci koro bayna ay hera min kanu ni dugunyi ay hera min nati ni dugunyi ala tanuna dongo do be faralaka dongo do be faralaka ni nya sere ye ni nyoma dilka ke jamana en kono nana ay amadile ka ke kuma te kay kono alhamdulillah nyon soro bi ambe ala dili ala ka tana ye nya ala ka do farakan kudai ala ka sago dama ala ka sago dama ayerela ka dama dewna ka dama balma dewna ka dama kanu nyogona ni angani chokoro bay nyafo hali kunu radio unité la ale ko an sigelen be dondo ako tijaniya ni tijaniya ye fende ye ibe bala kono nana astaghfirullah allahumma salli la ilaha illallah ka saka don tasma kono ko ale ya sugandi abaka be saka don tasma kono oye tigen kanya danyede ambe ba don kuma te kalankelaw mama balola astaghfirullah doronna ite don jahannama mama balola la kirama salla ite don jahannama mama balola ila la ite don jahannama kuma te no saba fara la nyogonka wala ambe be fara nyogonka ka ke ma kelenye ka ala wele ka ala kira koso ala ka hera ki ninche koro bayni ala hera o kayede nga hali bi ala ka dowere o kaye faayere ka don ko dowere o keraye ina fa ay dowere ke awni chugo min ni ambe ni chigi minna o kuma min kan ka fa ka cha o yoroyna tumayna hakaina ngambe ya fanyini mugofe ni min yaje o yenede o ni min dafara o bola ara yoro hada wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala khalif be dital togola akuku ba ya maru ngini aka chogoro wafe no ustaz tal ko ba ya maru ngini anfa ananga karam wafe shakhsiyani kan wafe no alhaj hambi nyai بعد إذن مولانا وسيدنا الشيخ رضي الله تعالى عنه الذي يندرج فيه الآذان كلها كإذن الشخصيان موليف رضي الله تعالى عنه كبلا جليفو كبلا جلي بركدا خليف بيديتال كوكو أبافو أنفاي الشيخ حمبينيا كوني الشخصياني نانا أكدوكونو كوا كادون كافو الشخصياني نانا أن يرولا باسكي كو كانو ويه مجيبو لمستثيرو دي عرب كان كوتي يباسرو ني فيه دونا دافع فينتري دي دو دي بلا مغا كو الشخصياني يا يري ويلي أكدوكونو أتلالا كا يري لامنا يرنو كوني الشخصياني نانا أكدوكونو وتي فوي جيرا فونا كرا كشيخ عمر كانو اني اكا شيخ تجاني كانو دي رضي الله تعالى عنه وكو شيخ تجاني تينا دوشي كونو مالي كونو يا كو اني اونالي كان اتمي انكرمغو اني انفا همينيا عليك دوكونو نكا كو كا فو اولا كو كا بركه دولا شيخ سيدي احمد تجاني با فو رضي الله تعالى عنه كما لا يبر والديه فليطرح سبحتنا اكو دنگا دي كي كاليكا كروشي بلاغا ويبلو ما هو ما بي يفا بفيمنا ايتالا aleka koroshi kika blaka buibulu maoma be babi femina kitala kika aleka koroshi blaka bibulu alaka chibaba fo haditha kene mana sallallahu alaihi wasallam ku ij'al amalaka kullahu liwajhin wahidin yaqiqa alwujuha kullaha wal hadithu sahih aku ikabara horo kwa bele jili ke makili ko bi kishi bele jili toroma ikera horo e kikera ma babonay imanga to itayro ka chaya mo fo mun nyebala an fana karamɔgɔ haminya a denw ni t'u dɔn nka ŋɔni ɲɛ bɛ minnu na u ɲɛdaw bɔlen don ɲɔgɔn fɛ a caman bɔlen don a denw fɛ u b'a kɛrɛfɛ a ka baaraw la b'a ɲini ala fɛ ni khalif bedi taali ni segu wafudu bɛɛ lajɛlen tɔgɔ ye ya rabbi ala ka a barika don an'u la ya rabbi ala ka an fara shakhsiyani ka jama ka radiyallahu ta'ala anhu ya rabbi
ala ka ange jon kunandiw ye ya rabbi ala kana la kira mankutuli dongli do sorla ka tugu o bara nununa دوي سبائكه الجواهر مدريات والإملاء وهو عين للعيون ما يني إلهي يا إلهي يا إلهي إلهي توبة قبل المنون سب نبي له قبل الولادة معجزات تراها أمه دون ذنوب ما يني إلهي يا إلهي يا إلهي إلهي توبة قبل المنون مولوي نقي في ولادته أجاب نقي في ولادته مولوي نقي في ولادته لا إله إلا الله نقي في ولادته الحج مالك نقي في ولادته مولوي ومكهولا ومسرور لا إله إلا الله أتى يوم الولادة في عيون إداد دو يسبح ربه تسبيح مولوي برور نذير كسار لا إله إلا الله وبيت الله فيها الحج مالك نفيال الله من شعب لا إله إلا الله ومال البيت بالأركان لا إله إلا الله ومال البيت بالأركان الحج مالك يسبح ربه تسبيح لا إله إلا الله وللعوان والشرفاء الحج مالك شهير الحج مالك بها نيران فرسنا لا إله إلا الله بها نيران فرسنا لا إله إلا الله وما للبار بالأركان مولوي سل العسنان الحج مالك ذو العوزان في دين لا إله إلا anga chorba elaj amit nyang ale fana ye akan ni soja yira ni shirifke ngan nali alhamdulillah rabbil alamin allah kay gaw allah minu ka sere kanye ambi nga jawde jabira de nga folaka ta Maroc c'est en 1972 ntara Fas kata septembre jura. Nous sommes aujourd'hui en 2019 à l'amitié. Koni à l'amitié. Koni à l'amitié. Ne koni hakikat do solo. Ni dina mage setan ka dina yi. Ne ya fara. Ni tula setan na bani me jeli sini yamal jamadi. Nga ke charboe. Poyore manjani pongo la ilaha illallah astaghfirullah allahumma salli ala sayyidina Muhammad o ala te nabi ngeni kalau fi awni ciawni baraji kay kau setan tonne karandew anga je kala tananga alhamdulillah rabbil alamin allah alhamdulillah rabbil alamin allah awayne wasa salli ala Muhammad Madina Tal ale fana ye akan ni sodia yira hali bi ni shirifke nale ka kila ka do nyini shirifke fe ko dimbayaw ye ani kay tijana bela jili krenge nyala tijana muso eden jetti Allah eden jetti ennebijo Allah eden jetti Cheikh Tidiane eden jetti Cheikh Umar eden jetti Cheikh Mahamadul Gali ko woni Ceerno mu Cheikh Umar il Fuutiyu so dum don benni biɗen jette rewɓe kayinkoɓe sa iwnima yimɓe so yimɓe notimama a yettan ɗumen sa yetti Allah a yetti ennebijo Allah a yettan notiɓe maɓe ɓe so ɗum ɗon ɓenni kadi somi yettiɓe rewɓe ɓe min gollitta ɓe Kadiatou Diarra na jeeya hen jooɗo hamme na jeeya hen kono ko mawni ko ɓuuri mawnude ko fof ko babam o
baba mo ganduɗa hono mum ala ko baba tiiɗa mbootu babata janɗo min janani sa nani paaɓi no ŋeeka so yiɗi ko ilam so ilam ala ŋeekata sa yi miɗen cuusi min mbaabi koye caggal baabi amen moƴƴo o mo hono mum ala so ɗum ɗon ɓenni min jetti Allah min jetti ennebiɗo Allah min jetti rewɓe kaye assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sherif Zubeir ɗum Salima Tijani ale sorla ka kumata aya kan nisodiyayra ka tila ka duwawu kɛ jamana ye basigila a ye duwawu kɛrɛnkɛrɛnni fana kɛ an baw ye ka duwawu kɛ denmisɛnnin namɔgɔw ye kɛrɛnkɛrɛnyala ala kelen bɛ ka minnu lajarabi ni ɲɛnaminimafɛnw tali ye n'o ye gulɔw ani dɔrɔguw ye ala k'a bilacogo nɔgɔya u ye a sɔrɔla ka ladilikan nafamanw di naba bɛɛ lajɛlen ma. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. قبل كل شيء أريد أن أشكر كل من سهر على هذه الزيارة من العلماء والإخوان وعلى رأسهم والدنا الموقر الشيخ حامد نيان الذي منذ عرفناه وهو لا يألو جهدا في خدمة الطريقة وفي خدمة الإسلام عامة. فمنذ عرفته وكانت أمنيته أن يحقق زيارة خاصة لهذه المدينة التي يعتبرها مدينته ويعتبرها مهده، ولذلك كان دائما يطلب تيسير هذه الزيارة حتى حققه الله عز وجل في هذا اليوم المبارك. الحمد لله شريفكو أبكمان ياسي جماعين بلا nga keren kerema an balankaw keren kerema gouverneur ka sotigi muso abe muso taw be ka foli don tijaniya muso olu ka foli kono sigi na ya ako bela jele aye foli ngania ode ka kuma kan saba info ko fo assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ako ka konfem benye abe alafu angani sigi mama ye ale deme ke sigi ke cogo nogoyali la ka se bima abe befo konga aba keren afa oy ala tamu bay ale re ka fo mo ma ka fa ako afa elaj hamenyang ko o min kabira ya don domi ko dongodo aka hami anaka takapre oy ka baraka islamiya ni tijaniya ko kabiri domi aya don aba nyini ale fe sanwo sa kana ni duguina sabula bahame duguin jate aka duguye aya jate abange duguye ay here kanuni duguye ako bi alaye bahame ka nyini nyatigiya ale sendo na kayya. وأشكر الله تعالى أن حقق هذه الزيارة في يوم مبارك تحتفل فيه الأخوات التجانيات بذكرى مولد رسول الله صلى الله عليه وسلم، فالمجلس معطر بعطر خاص من محبة رسول الله صلى الله عليه وسلم. أقول أبي ألفو ala munye chokoroba kala nyini fana ben don barka mama o don barka manye jumaye ka fo ale balma muso olu farala nyonka ka do min keren kube ala kira bayin ka maulidi nyanamaya ale kana be o doma o don barka ma baye. وهذا الفرح الذي يحتفل به الجميع في مولد رسول الله صلى الله عليه وسلم هو فرح لرسول الله صلى الله عليه وسلم، فنحن لا شك عندنا بأن الرسول صلى الله عليه وسلم هو فرح بهذه الوجوه النيرة التي تحتفل بذكراه وبسيرته. أما دون بلا جلي بمولدك مغوب فرنيون كان واتي بيروبه كو أمني يرومنا أن كان كدالا نيادا نورما منو فرالمbe nyonka kube kira ka nyanamaya kira ka bangeli ko nyanamaya ko sikatala ala kira be soro ancela ya nobi. وما يزيد فرحنا هو كون المحتفلات هن نساء، وتعلمون بأن أول مدرسة
هي مدرسة الأم، فإذا تربت الأبناء في مدرسة فيها محبة رسول الله صلى الله عليه وسلم فنحن مطمئنون على مستقبل هذا البلد. ako min ye dɔ fara ka nisɔndiya kan o de ye minnu ye nin sigi in labɛn o ye musow ye an balankaw. a ko an b'a dɔn ba ale de ye kalanso fɔlɔfɔlɔ ye, den bɛ kalan yɔrɔ fɔlɔ min o ye ba de ye. ko o tuma ni ka sɔrɔ den nana kalan kalanso la, kalanso min ni alakira kanu b'a kɔnɔ, ko jigiya b'a la, ko avenir ɲuman bɛ di jamana in ye. كل ما يمكن أن أقول بأن هذه بادرة حسنة وسنة حسنة، نسأل الله تعالى أن يديمها عليهم وأن يزيد فيها حتى نرى جموعا أكثر من هذه. آمين. أكو أبي فن فو أنينا أنغادو أمبي بارا نيومان بدلا واني سنة نيومان بدي دواو دبي علي بولو كاكي أني ألاك أن سباتيني چوغينا ألاك جمعين فنا جيديني چوغو كيرينا. لأننا نعتبر أنه الحصن الحصين، الحصن الذي يحتمي به الكل، فلا توجد أفكار هدامة ولا تطرف إلا وتحصن الجميع منه بمحبة رسول الله صلى الله عليه وسلم. أكو نمين فلنبالا أكو نيني سينسان بالي سينسان مي نيكا سورو مغوبا كونو إبي ألاكا كروسيلا إبي ألاكا تنغا كونانا nan tora ni nata imi kerefle kibe alaka tanga de kono wa ibadu be alaka sinsan de kono. وهؤلاء الأخوات التي أمامي هم دليل على صدق محبة التجانيين في رسول الله صلى الله عليه وسلم. أمبل ما مسلمون فلا أن يقرأني شوينا كوي دلوية كافوكا كانوا شرطيانا السباتين فنادو. فبذلك كانت طريقة المحبة والأخوة والتآلف. أقول لا تجانيا كرا نيون كانوا طريقة دي أكرا بلمايا طريقة دي أكرا دلي نيونا أو طريقة دي. فندعو الله تعالى أن يديم علينا وعليكم هذه النعمة. أقابل على دلي نعمة على قدوم أمبلا جلينك آمين. وأن يفعم قلوبكم بمحبته صلى الله عليه وسلم. ألاك أند سكونا فميا ألاكرا كانونا صلى الله عليه وآله وسلم. ولن أكتفي بهذا وإنما أطلب من الله تعالى أن ييسر لكل من أمامي زيارة ضريح مولانا الشيخ وحضور مولده صلى الله عليه وسلم في الزاوية المباركة. آمين. أوا بيجا آمين فأكو عليتنا دانيما بدو كرن كرن منك كان يبي فن سجلنا نيكرو أبي على دلي على كانوا يا أبي وكتا مولدكم بفاس هناك جكاسي كمولدك فاسي. وأستغل هذه الفرصة التي دون شك فيها الدعاء مستجاب لما قام هؤلاء الحاضرين من ذكر الله تعالى فيه ومن ذكر سيرة رسول الله صلى الله عليه وسلم ومن مدحه، فالدعاء يرتبط بالزمان والمكان. الزمان نحن في بقعة طاهرة من أرض مالي. المكان هذه القرية قرية كاي، والزمان هو هذا الوقت الذي تم فيه مدح رسول الله صلى الله عليه وسلم واستحضار سيرته المباركة. سكتي على أمبني كنا منكم دو جابي كنا دفلة أكام بوفردورلا جمع من فرلا نيونكا كتشيبا كسيرة كلا أوديا كبيوغرافية كمانكوتون ككلا كمجمولي كم فعلا كدو جابي واتي وبالا يورو وبالا تشو وبالا أكو أنفلا واتيلا أمبي كي يورو من نبي ni yoro in fana ye duwaw jaabi yoro de wa sigi in kuncɛ waati fana do ko ye duwaw jaabi waati de. لنرفع أكف الضراعة إلى مولانا العزيز المتعال. أكو من تورا أمبلا جلين كأمبلو كروتا كنياسي أندابا مسينا أن يحفظ كبراء الطريقة التجانية ومريديها الحاضرين والغائبين.
kabe ala dili mama beya tariqai mani ma were ama korobawna demsenu ala ka bela jelen korosi ka do ka tanga kono حتى يستمروا في إشعاع نور هذه الطريقة والمحافظة على منهاج الشيخ رضي الله تعالى عنه وأرضاه. كرمو على قدمه كسيكا سيسو كتايقين لسي أتويا يلا كلاسي وكتو شكلان تبا كان تغمي مغو كتو أكاو تغو كلينا. ثم ندعو لهذا البلد الأمين بالأمن والاستقرار والسكينة والتآلف والمحبة لأن القوة وكل القوة هي في التآلف وفي المحبة. أكوكو فابدو كجمانين بسجلا أني هكلي سجي أني بين أني كلينيا كانغا دون فanga bebe bendela أني نيوغون كانوا أبودو كجمانين. وفي هذا المحفل الكريم ندعو لفخامة الرئيس الجمهورية الحاج أبو بكر إبراهيم كيتا بالنصر والتأييد والعون على مهام هذه الدولة وحفظها من كل ما يمكن أن يشتت صفوف الإخوان فيها. أكو نيواتي سكانديلينا أبدو كأنغا جمانتي إبراهيم أبو بكر كيتا كافو على كأدمي ka jamanai ka lase akan ngani ya seto nyumana ka jamanai tanga wa ka kisi fana mimbe ke sababu ye ka jamanai de fara ku kodi nyona. ولكل معاونيه ومسؤولي هذه الدولة بالعون والسداد تحت راية الإسلام وتحت كلمة لا إله إلا الله. Ako aleti ke kana barake nyogo anaje nyogo kerenkerema mama nobe anga kay marena ko joyoro do ba tigi bolo ala ku be demeni ben semaye ala ku be demeni basigiye aku demeni nyetagaye. كما ندعو بالمزيد من توطيد العلاقات التي هي فعلا وطيدة بين جمهورية مالي والمملكة المغربية تحت قيادة رجلي الدولة صاحب الجلالة محمد السادس وفخامة الرئيس إبراهيم أبو بكر كيتا للقيام بمهامها حتى تصير من الدول الراقية المزدهرة إن شاء الله وينعمل كل فيها بالأمن والاستقرار. akati nyina ka duwaw kɛ jamana fila in bɛɛ kina fɔ maire kun y'a fɔ cogo min bɛn ani tagama ɲɔgɔnya min bɛ Mali ni Maroc cɛ ala ko kelenya in sabati a bɛ duwaw kɛ jamana fila bɛɛ ɲɛmɔgɔ ye an ɲɛmɔgɔ ni o de ye Malik Mohamed Sadis Mohamed VI ala ka fanga don ala k'a dɛmɛ an'an ka jamana ɲɛmɔgɔ Ibrahim Boubacar Keita a bɛ duwaw kɛ u fila bɛɛ ye ala k'u ka jamana ninnu kɔrɔta k'u fara duna jamana kɔrɔtalenw kan k'u dɛmɛ ni basigi ani lanaya ye u ka jamanaw kɔnɔ. وندعو لرجال الخفاء الذين يشتغلون ولا يعلمهم أحد مثل الشيخ وحبيبنا حمد نيان الذي بفعله وبحاله يريد تطوير هذه العلاقة بين مالي وبين المغرب. ako maa minnu fana dogolen do u bɛ baara kɛla jamana kɔnɔ n'u ŋaniya jɛlenw ye i n'a fɔ olu yɛrɛ kanu jɔn ani u ka kalanden Elhaji Hamid Niang ale y'a kanu a mɛnna Mali ani Maroc u ka teriya ani ka basigi jamana kanu min bɛ a la a bɛ ala deli a ye ala ka sabati a ye. ntɛnɛndo n'o bɛna marisikalo tile 4 ma wazifa kɛnɛ basigira Elhaji Hamid Niang ka du kɔnɔna la ni kay tijanɛw kay n'a lamini tijanɛw bɛɛ lajɛlen bɔra cɛw ni musow kana fara ɲɔgɔn kan ka wazifa kɛ ɲɔgɔn fɛ o wazifa kɛnɛ in na an ka ministri min ɲɛsinnen don an ka finitigiw ka ko ma n'o ye professeur Cɛmɔgɔ Sangare ale tun bɛ o kɛnɛ in kan duwawu kɛra jamana ye ka duwawu kɛ jamanadenw bɛɛ lajɛlen an ka sherifikɛ Elhaji Hamid Niang fo ka taa se an ka ministri ma u bɛɛ lajɛlen y'u ka nisɔndiya yira. محمد رسول الله عليه سلام الله اللهم صل وسلم على عين الرحمة الربانية والياقوتة المتعددة الهائلة المرجع والمعاني
والنور الأكوان متكون إلى آدمي صائب الحق رباني البر إلى سعي المزون الأرباح المائلة لكل متعرض من البحور الغواني والنور كلام الإيمان به كونك الحائد بأمكنة المكان اللهم صل وسلم على عين الحق التي ترجى الله منها روج الحقائق إيمان لكم صراطك التام لسكم اللهم صل وسلم على طلعة الحق بالحق كنجلا عبادك منك إليك يا ذا النور مدلتم صلى الله عليه وعلى آله صلاة تعرفنا بها إياه نسو جالينو كداكا مسكا فو ni nema alaka kuna jabade ni sababu nyuma de aywa alaka do kelen bela jelemne alaka bela jelemne alibi alaka nga makoro mangoro alaka mfa mangoro aywa am be kala nyini ye femi no ye jamana ka basgiye alaka o latke ni ala jamana ka basgi latke alaka haraka jamana de bela jelenye alaka ben sabati jamana kono alaka basgi ni anana alaka ke Mali akumbe ke misali cogo min folo ko ben jamana do ko ɲɔgɔn dɛmɛ jamana do an ka segi o yɔrɔ kelen na mɔgɔ tɔw ka ɲɛbɔ anw fɛ anw fana ka kɛ sababu ye ka tɔw dɛmɛ ka bɛn sinsin u bara o kuma n bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn nin duwawu ninnu bɛɛ kelen kɔfɛ talata don délégation sɔrɔla ka segin ka na Bamako ka na o bisimila an ka cɛkɔrɔba ka du kɔnɔ Jelibugu la Elhaji Amin Ɲan ka du kɔnɔ Jelibugu la ka duwawu labanw kɛ yen nɔ baara ninnu kuncɛra nin cogo in de la an bɛ Alahu Taala deli an ka sirifikɛ ka nali Elhaji Amin Ɲan y'a fɔ cogo min na Ala k'a kɛ hɛrɛ ye jamana ma kabini a ɲɛna wa Ala taalen kɔfɛ fana nin ka kɛ Mali gɛlɛyaw bɛɛ lajɛlen banni ye o se bɛ Ala ye Ala k'o kɛ an ye a ka Ala kira bɔna ɲumanw bonya ni o barika kama Ala ka san nataw fana ta yira an na tɔn min fana kɛra nin sababu ye n'o ye Tijani musow ka tɔnba ye ni a ɲɛmaya kalifalen nɔ Haja Madina Tall an bɛ dugawu kɛ u ye tɔn in ta fanga Ala ka nɔgɔya an n'u ye Ala ka san nataw yira an na wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu aye bonne ne karamɔgɔ cɛ mina kuma wuli bali la bɛɛ man